aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ k'aw ɲin'a fɛ diya in a ka cari kosɛbɛ e min ye maa kura ye k'i abonné Kuba Voyage ko b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka sanga ni hiji san 2025 ye k'olu ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don nin ka aw makɔnɔ hiji baara olu kɛcogow la min ye nin kalo in tile 21 don ye o kelen do ka lajɛrɛba labɛn lajɛrɛba min n'a bɛna kɛ u ka hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnna minnu ye hiji kɛ san 2018 ka na bila san 2024 na umurabiye kelen bɛna labila olu ye o don kelen kɔnɔna na minnu bɛna taa u ka sunkalo umura kɛ gadan nɔnɔmugu gadan a bɛ produit gadan kofɔ ani a maɲɔgɔnla tɔw bɛɛ lajɛlen ni o bɛ tali kɛ a tulu a te a lɔgɔtiw a mayonnaise a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ gadan na kɛrɛnkɛrɛnna dala dumuni ɲuman produit gadan do a bɛ sɔrɔ jamana in fan bɛɛ lajɛlen filɛ an filɛ don min na ko bi min ye n tɔma Imam Abdulaye Koyita an y'a fɔ a wagati ni bɔ a tun bɛ tagama na Côte d'Ivoire jamana kan kunungo an bɛ se k'a fɔ tagama in kɔni kun cɛra ni wajuluba ye Abidjan dugu yɛrɛ kɔnɔna na wajulu in yan'o cɛ u sera dugu caman na wajulu kɛnɛ min sigira a bɛ taa wajulu kɛnɛ 20 bɔɲɔnko la kunungo ka sanga n'a kun cɛ sa an karamɔgɔ Ilyasi Kone ale a ye foli waleɲuman dɔn ka ɲɛsin jɛkulu in ma ani ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma a ka jan minnu bɛ Abidjan yɛrɛ dugu kɔnɔna na seera min sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan olu filɛ nin ye nin dugu in bɛɛ lajɛlen anw y'an sen jɔ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen na délégation bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ni k'o kɛ ayiwa ni dugu in bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ anw filɛ nin ye Abidjan ya o min n'o y'a dugu 20nan ye ka bɛn ni nin sigi min fana n'o de bɛ na kɛ sigi laban ye ni baara kuncɛli ye ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ ye a ka kan an ka sababu ɲumanw fo o sababu ɲumanw o la belebele dɔ ye an karamɔgɔ ye n'o ye a Sheikh al-Imam Mohamed Jara ye k'a fo a n'a ka jama k'o bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ni foli ka kan a ka jama la maa kɔrɔla denmisɛnna cɛla musola ka bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen ni ci Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye ka tila ka foli lase anw y'an sen jɔ dugu o dugu la ni sigiyɔrɔ in na yan ka foli lase a dugu kelen kelen maa bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase a dugu autorité maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase a dugu diinɛ ɲɛmaa bɛɛ ma a maakɔrɔ fara denmisɛn kan cɛ fara muso kan ka bɛɛ fo an ma taa dugu si la fo an ka taa sɔrɔ dugu maa bɛɛ a autoritéw a diinɛ ɲɛmaaw a diinɛ baarakɛlaw a maakɔrɔw a denmisɛnw a cɛw a musow fo ka taa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ ko kɔnɔ kulu ni k'an kunbɛn ni bonya ani karama ani nisɔndiya fo bɛɛ lajɛlen k'an kunbɛn ni nin de ye o la ka kan an ka maakɔrɔw ko ɲuman sara o tɛ makun ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o dugu maa kelen kelen bɛɛ fɛn o fɛn ye jɔyɔrɔ kɛ nin turunya in a bɛ se ka kɛ ko ɲuman na cogo min na ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ka na se ni Abidjan fana kɔnɔ ka maa bɛɛ lajɛlen fo ka autoritéw fo k'an ka diinɛ ɲɛmaaw fo ka maakɔrɔw fo ka denmisɛnw fo ka cɛw fo ka musow fo an ye conférence dama dama min kɛ yan kɛnɛ bɛɛ lajɛlen minɛna ka fa i ko dakɔnɔ ɲi maaw bɔla fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni nin bɛ fɛn yira ni bɛ Ala ko de yira ni nin ye fɛn yira ni bɛ aw ka Ala ko hami de yira ni nin bɛ fɛn yira ni b'a fɛ aw ka Ala ko aw ka mɛn ka faamu ɲuman sɔrɔ ni nin bɛ fɛn yira ni b'a yira k'a fɔ aw ka karamɔgɔ a Sheikh al-Imam Abdulaye Koyita a kanu de bɛ aw la Ala ka kanu in jidi o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na
ka tila ka foli lase an jatigiw fana ma an jatigi fɛn o fɛn n'o de kɛla an jatigi ye dugu in kelen kelen bɛɛ la ka foli lase a kelen kelen bɛɛ ma Abidjan yan min fana ye an jatigi ye yan n'o de ye an balimakɛ Ali Sila ka foli lase a ma a jɛɲɔgɔn minnu fana bɛ yan n'o fana ye an karamɔgɔ kunbɛli ko ɲuman na o seko kɛla min ye k'o kɛ n'o de ye an balimakɛ Ture ka taa se an balimakɛ Banu ma ka taa se an balimakɛ Musa Jalu ma o n'a ɲɔgɔnna kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen Ala de b'a bɛɛ lajɛlen ka kɛta dɔn a ye min kɛ ko in na ɲuman na Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye ka tila ka foli lase maa minnu ni olu de ye media tigilamaw ye minnu ni olu de bɛ nin kɛnɛ ninnu jaw ta k'a to diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye ni k'a lamɛn i ko an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kelen kɔnɔ o media baarakɛbagaw minnu bɔla Mali la ani minnu bɛ yan ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ ka foli kɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase délégation maaw bɛɛ lajɛlen fana ma protocole n'o ye Alusadi Yakubu Togola ye a n'a nɔfɛ jama bɛɛ o minnu sɔnna ka da Seyiku ka délégation ɲina ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye o fana foli kɔfɛ ka foli lase jamana in maa bɛɛ lajɛlen ma an bɔla k'an karamɔgɔ Jara ka kuma mɛn ko o b'a fɛ ka nationalité di imamu ma an b'a fɔ ni nin ye fɛn yira nin ye kanu de ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ kanu min bɛ aw ni Seyiku cɛ Ala ka kanu in banba Alahu Taala bɛ sara min di maaw ma minnu ye ɲɔgɔn kanu Ala kama n'o de ye larusu suma joli ye alikiyama Ala k'o sara kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye o la aw ka nata Seyiku la k'a kanu wallahi anw ye ko ye an ɲɛ na jamana in kɔnɔ a bɛ maa ɲɛji bɔ kuma dɔw la anw ye cɛw ye anw ye musow ye anw ye maakɔrɔw ye anw ye denmisɛnw ye a maa minnu dɔw bɛ yen o ka hami tun ye mun ye ko Ala kana saya se an ma n'an ɲɛ ma da Seyiku kan Ala y'a nɔgɔya o ye o ɲɛ dala Seyiku kan tele air niveau a ma ɲɛma Zakariyaw Fɔnba an da ma ka wele sera a ma a cakɛɲɔgɔnw kɛrɛnkɛrɛnna Fanta Tomota ale ye nɛgɛjuru sira labila min ye Anton Damɛlɛ ye Anton Damɛlɛ sira min kɛ Zakariya Fɔnba kan olu filɛ nin mɔgɔ bɛ se ka dɔ de fɔ ka dɔ to nin ko in na oui sabu ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi Zakariya Fɔnba bi san 10 bɔ a ka ca san 10 yɛrɛ Ala ye an garisɛgɛ don ɲɔgɔn na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa o sariya olu caman kɛra na se olu bɛɛ kan a baara kɔnɔna na a daminɛ sɛbɛnniw na ka na bila fo tele ɲɛmaayaso la ma baara kɛcogo ɲuman de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn lamɛn sabu ne yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na groupe renouveau la o b'a wajibiya diɲɛ don o don ne yɛrɛ ni Fɔnba kun ka kuma diɲɛ don o don sabu fɛn fɛn ye baarakɛlaw ka ko ye fɛn fɛn ye ko tɛmɛcogo ɲuman ye an bɛ kuma réunion kɛ jango téléphone ni message kɔni ye don o don ye kadara kɔnɔna la n'i ko ka sariya ko la ne kɔni ka sariya ɲuman de bɛ fɔ ne yɛrɛ n'a tun bɛ tulo kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ mɔgɔ tɔmɔ ta n b'i to micro in na ka sariya dɔ kɛ lamɛnbaaw bɛɛ ye groupe renouveau ye jɛkulu ye jɛkulu min de ka di nazara ko ma ko particularité anw ni tɔw tɛ kelen ye sabu groupe renouveau sigilen bɛ sigi cogo min na ani kunnafoni di bolofara minnu b'a kɔnɔ a n'a baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ cogo min ani baarakɛlaw caman tɛ kelen ye mɔgɔ tɔmɔ ta i b'i Fɔnba lajɛ ne bɛ télé la ka kunnafoni di ne ka ɲɛmaa ye Fɔnba ye ne ka chef de don nka ne bɛ sariya kelen kɛ yen bi depuis ne donna renouveau kɔnɔ Fɔnba ma deli ka ne wele tɔgɔ la ale fana bɛ ne wele de ko chef a bɛ ne wele de ko ɲɛmaa ne hakili t'a la ko Fɔnba delila ka ne ta n tɔgɔ ma kan wele télé baara la ne dun ka ɲɛmɔgɔ fana don y'a dɔn o bɛ taamasiyɛn ɲuman jira donc ni Ala ye nin kɛ an bɛ Ala fo k'Ala barika da
ani k'a jira k'a fɔ an dusukun tɔɔrɔlen bɛ nka bi ala de fo a ka baara la ani k'a ɲini lamɛnbaaw ni filɛbaaw bɛɛ fɛ u ka jɛ ka dugawu kɛ fɔnba ye ani an yɛrɛw ye. Antoine, an bɛ i fo. O la Oui. ale bi an bɛ min kɛ an yɛrɛw bɛ k'an jija. An hakili to fɔnba kɔ la. Oui. Ani an ka cɛsiri ka ɲɔgɔn minɛ. Ani ala ka barika jigi. Amina yarabi. A y'a kɛ. A ma nɔgɔn. Ne ma hakili t'i la Umar. Alors. Mɔtɔmɔta. Oui. Ne kun bɛ ne bolo ka fɔ sɔgɔmada la. Yala. Ɲɛmaa min fo ala ka limaniya di. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a kɛ laada ye décembre kalo tile 7 o ka kɛ bololabaarakɛlaw tɔgɔla don ye. O kɛnɛ sigira an fɛ Bamakɔ ka sanga ni bololabaarakɛlaw tɔgɔla don ye. Kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ tali kɛ an ka sumaw olu nasiraw kan. Ministiri min ɲɛsinnen bɛ jagoko ani usine kow ma, ale ye maa ɲɛmaa Musa Alassane Diallo a ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga nin don kɔfɔlen ma. Mali jamana kuntigi, Mali gouvernement u ye sariya min ta k'a fɔ san kɔnɔ ka don kelen ta k'o don kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ don ye min bɛ kɛ don ye min bila bɛ an ka jagokɛlaw minnu b'u ka an'an ka bololabaarakɛlaw an'an ka kɛnyɛrɛyew u bɛ baaraw kɛ Mali kɔnɔ n'o baara in de b'a to u bɛ fɛn dilan Mali kɔnɔ ka fɛn sɔrɔ Mali kɔnɔ k'a bɔ ka taa feere kɔfɛ. Baara in dabɔkun y'o ye. O bɛ sɛnɛ kunkan o bɛ bololabaara bɛɛ lajɛlen kunkan. O waleya taara min kɛ o ye k'a fɔ an ka jamana nafaba de b'an ka jamana kɔnɔ. Dugukolo b'an bolo, tile b'an bolo, ji b'an bolo. Ka ɲɔ sɛnɛ, ka kaba sɛnɛ, ka fini sɛnɛ, ka sɔ sɛnɛ, k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka maliyɛnw balo, ka maliyɛnw falen kɔ k'a tɔ ta ka taa feere jamana kɔfɛ. O min bɛ taa feere jamana kɔfɛ o fana bɛ kɛ nafolo de fana ye min bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na an ka jamana kɔnɔ. O fana bɛ kɛ sababu ye min b'a to an ka jamana bɛ taa ɲɛ, an ka jamana ka sɔrɔ bɛ sabati, min b'a to fana an ni jamanatɔw kuluso ɲɔgɔn na. A b'a to an ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw u ni jamana wɛrɛ minnu bɛ kɔfɛ u bɛ se ka kɛlɛ kɛ sugu kɔnɔ. N'u bɛ kɛlɛ kɛ sugu kɔnɔ pour que t'o kɛlɛ la fo k'o kɛ mɔgɔ baarakɛla jolenw de ye. O b'a to an bɛ fɛn minnu dilan an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ fɛn ɲumanw ye, a bɛ kɛ fɛn sabatilenw ye min bɛ se ka taa yɛrɛ feere sugu kɔnɔ ko fɛn ɲuman b'a yɛrɛ feere. Nin bɛɛ lajɛlen ye Mali ka hɛrɛ ye, Mali ka taaɲɛ de bɛ nin de la. Ayiwa don sigilen don o kan. O de y'a to an y'a fɔ n ko décembre kalo tile 7 san o san an b'o kɛ don ye k'o ɲɛsin baara ma an ka cakɛbilaw, an ka bolobaarakɛlaw, an ka mɔgɔ ni e ka baara ɲɛsin bɛ de ka baara kɛ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ ka taa a feere kɔfɛ k'o ko olu ka don ye. Ka sanga ni Mali ka kuranko sabatili ye. Mali minisiri kura min ka ca ɲɛsinnen bɛ kuranko ani jiko ma, an ko de ma ko Bubakari Janɛ. A wula ka se Énergie ale soba 2 ma. An ka jɛ ka jaw lajɛ min sɔrɔla kɔmuso ale fɛ. Kuran ni jiko ministri Bubakari Janɛ ka kuranso lajɛ fɔlɔ la sira kɔrɔta la. Taji kɛyɔrɔ, a sɛnsɛnyɔrɔ, groupe seki bilayɔrɔ, kuran bayɛlɛmayɔrɔ, kuranso n'a fan bɛɛ kɔlɔsili yɔrɔ. A ye nin bɛɛ lajɛ ka sɔrɔ ka na kuran didi yɔrɔ la min fɛnɛ bɛ sira kɔrɔ k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛ ka na laban Balenke kuranso la zone kɔnɔ. O fɛnɛ kɔnɔna yɔrɔ bɛɛ lajɛra a fɛ wa a sera yɔrɔ o yɔrɔ ani baarakɛlaw ye ɲɔgɔn dɔn min kɛra a ka nin taama laɲini fɔlɔ dɔ ye. Nana ka na foli kɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen na k'u fo k'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ jamana jigi b'u bɛɛ kan, ne yɛrɛ jigi b'u bɛɛ kan, jamana jigi b'an bɛɛ kan. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min ni kurantigɛba in fɔ k'a fɛɛrɛ sira la. Taama ni laɲini kunba ye kuran ni jiko ministiri fɛ ka na kuranso ninnu fɛnɛ gɛlɛyaw ɲini k'u dɔn u sun kɔrɔ ka tugu ko ni gɛlɛyaw dɔnna u furaw ɲini ka di. A ka kɔlɔsiw ye gɛlɛyaw ye k'a ta fitininw na ka se kumabaw ma. Tɛ se ka bana furakɛ n'i ma a siya dɔn. Wa gɛlɛya dɔw machine dɔw bɛ yen olu fana jɔlen don i b'a sɔrɔ pièce dɔ mais gɛlɛyaba kɔni o ye tajiko ye mais gɛlɛya wɛrɛw b'a la parce que mɔgɔw b'a yɛrɛ tajiko dɔrɔn don a ma fɔ dɔrɔn i ka groupe bila la dɔrɔn ko y'a talen i bɛ taa sɔrɔ kabulu tigɛlen don yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bon o ye gɛlɛyaw b'a la mais gɛlɛyaba min b'an kan bi kɔni na o ye tajiko ye fɔlɔ n kɔni b'a fɛ ka min kɔni kɛ nɔgɔya ka don a la
o nɔgɔya bɛ don a la cogo min o y'o yira n na. Nin bɛɛ de ye fɛɛrɛ ɲinitɔ ye kuranko gɛlɛya la ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan. Minisiri Jane fɛ min ka kan ka wuli bari ko hadamaden ko don. A b'a jigiya fɛnɛ ko ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ ko o tɛ dɛsɛ gwɛlɛya ninnu na. Baara tajugu i b'a sɔrɔ a ma tilen de bon il suffit seulement an ka jɛ ka hakiliw di ɲɔgɔn ma an ka sigi ka kuma jamanadenw ma. Layidu tɛ k'a fɔ sini sinikɛnɛ ko a banna dɛ parce que ko ka ca kɔnɔ a bɛ kɛ kɛcogo wɛrɛ t'a la o fo k'a kɛ de. Ne jigi bɛ bɛɛ lajɛlen kan jamanatigi jigi b'an bɛɛ kan pour que nin ko bɛ nɔgɔya. Minisiri taara I ɲɛda nin kuraso fɛn o fɛn kan bolodi ɲɔgɔnma bɛ gouvernement ni waribon bidi ni ɲɔgɔn cɛ u labaarali kama. O conseil islamique a ɲɛma maa dɔw u fara ɲɔgɔn kan min ɲɛmɔgɔ tun bɛ an karamɔgɔ Mohamed Magiba bolo ka taa foli bila Bamakɔ dugutigilakaw la sera min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye anw ye Bamakɔ jamanatigilakaw ka bulon kɔnɔ silamɛw ka tɔnba o conseil islamique bolofara min bɛ Bamakɔ o ɲɛmaso kura wulila ka na ɲarew ni surakaso filaw k'u ka ɲɛmaso kura mɔgɔw yira u la. An ka danaya b'u kan bɛɛ b'a dɔn n'u y'u kana jɛya ko caman bɛ yan o tɛ tiɲɛ hali bi u k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn minɛ ko o ko nana o kuma ɲɔgɔn fɛ solution ye min ye o bɛ sɔrɔ n y'a f'u ye faama minnu b'an kunna awɔ denmisɛnninw don u ka duwawu k'u ye u k'u dɛmɛ u ka baara la. Kɛnɛ in kɔnɔ kɔrɔfɔw bolila silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ kan fɔ ka se misiriw ka gɛlɛyaw ma. An wasalen nana jamanatigilakaw fɛ yen parce que n'i y'a mɛn i bɛ diinɛ baara kɛ anw bɛ Bamakɔ de kɔnɔ yan Bamakɔ Haut Conseil kɔrɔ communauté musulmane u kungo Ala y'o kalifa anw ma nin waati kɔnɔ Haut Conseil min a bɛ dugu de kɔnɔ o dugutigiw de b'a la o tigiw bi o ye surakaso fila ni ɲare ye an tɛ se k'an bolo don an ka baaraw la an ye kuranɛ jigin ka ban o kɔfɛ an ko yanni an k'an bolo don baara o baara la an kana jamanatigilakaw fɛ yen ka na ko in kalifa olu ma ka n'u ka dugawu ɲini k'u ka bilasiralikan an'u ka ladilikan ka d'a kan bulon kɔnɔ yan musala kumati yan bulon kɔnɔ yan maa ni dugawati fi ɲɛna u bɛ ladilikan ni bilasirali min di n'i taara fɛ i bɛ yelen an nana bulon kɔnɔ u ye kuma min fɔ an ye ko silamɛ ɲɛmɔgɔw a yɔrɔ ka bɛn ko wajibi bɛ ka kɛ cogo min na bi misiriw kɔnɔ k'a man ɲi ko wajibi bɛ ka kɛ réseaux sociaux sanfɛ cogo min k'a man ɲi ko an ka ɲɔgɔn nɛni ɲɔgɔn buruja ko an k'o bɔ an ka baara la jamanatigilakaw y'o fɔ anw ye kabini anw ma an yɛrɛ b'a dɔn k'o ye tiɲɛ de ye donc u ye fɛn min fɔ an yɛrɛ b'a dɔn k'o jogo bɛ anw na. Silamɛw ka tɔnba o conseil islamique mun bɛ Bamakɔ o ɲɛmaso kura ni ɲarew ni surakaso fila ka ɲɔgɔn ye kun cɛra ni duwawu don ye ka ɲɛsin Mali alisilamɛw ka tɔnba sabatili kan ani Mali ka lafiya. An caga kulomajɔ la nin bɛ dansigi kɛ bi don kiwari la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ yen ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ yen n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman